Sambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ni walimandɔ o bɛ ka taa kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan faw sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna kɔ bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Mali jamana minisiri min ni o ka baaraw bɛ ɲɛsin denmisɛnninw ka kunkanko baarako ani fasoden ɲumanya jɔli baaraw kama ni Mali jamana gouvernement ka babu sentigi fana do. Minisiri Amadu Koita ka fara a ka minisiri so baarakɛla caman kan u jɛra ni ka taa bɔ APJ cakɛda ani PROCJ cakɛda kɔnɔna na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin cakɛda fila ninnu bɛɛ lajɛlen u ka baaraw nu gulonnen do minisiri so in ka baaraw de la bari sabu ka d'a kan denmisɛnw ka baarako cakɛda fila ninnu bɛɛ lajɛlen de ka baara laɲini bɛ o ko fɔ. Munumunu salo in kɛra minisiri fɛ ka bɛn tarata don ma Amdalaye Ase 2000 kɔnɔna na Bamako an ka mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Sherifila Jabarani so tɔgɔ la Amadou Diallo ani Daramani Male Tata Ture ale bɛna a ɲɛfɔ an ɲɛna. Ni hakilina min waleyalen filɛ ni a bɛ yirali kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ la ka ɲɛsin Mali jamana baara sɔrɔko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin denmisɛnninlakaw ma o min kɛlen do hakilina ye min n'a donnen do bala Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka munumunu visitiw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ minisiri ka kuma galamani na a ye ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye u ka san tɛmɛnen baaraw la n'o bɛ tali kɛ APJ ye baarabolo minnu waleya san 2018 kɔnɔ a ka o kɔrɔfɔw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ APJ sera ka denmisɛnnilaka min bila stage la o bɛ jɔ mɔgɔ 13 ani kunkanfɛn na denmisɛnnin 5 ani kunkanfɛn APJ sera ka olu fɛnɛ bila baara la min n'a bɛ fɔ ma ko stage professionnel. Tagama dabɔra ka taa u lajɛ ka u kuma ɲɔgɔnya ka fɔ an bɛ san kura min na an k'an ka dɔ fara cɛsiri kan an y'o fɔ jamanakuntigi président Ibrahim Boubacar Keita maliyɛnw kelen ka danaya kura d'a kan san 5 bɛ nalen a y'a ka o danaya ɲɛsin Mali bɛ ɲɛ taama mais kɛrɛnkɛrɛnnen na a y'a kalifa denmisɛnninw ka ɲɛ taama denmisɛnninw ka ladonko ɲuman ma donc an ka ministère jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ président ka programme présidentiel mise en œuvre la an ka département ka bon jɔyɔrɔ ka bon a la cogo min na gouvernement kɔnɔ APJ ni PROCJ fana jɔyɔrɔ fana ka bon an ka département kɔnɔ hakilina ɲuman nin na denmisɛnninw bɛ se ka ladon cogo min na denmisɛnninw bɛ se ka dege cogo jumɛn denmisɛnninw bɛ se ka kalan cogo jumɛn denmisɛnnin minnu fana n'u b'a fɛ ka kɛnyɛrɛ baaraw kɛ musakaw bɛ se ka nɔgɔya u ye cogo jumɛn k'o kɛ donc an taara an ye min ye APJ la an ye min ye PROCJ la an y'a nimisi wasa an y'a ye caman kɛra Sadio Kɔrɔ basi tɛ dɔn mais caman fana tora. Tile kɔrɔtalen kɔfɛ ni sanga damadɔni ye minisiri n'a tamaɲɔgɔnw u y'u kunda cakɛda wɛrɛ kan o cakɛda min sigira sen kan ka sanga ni juillet kalo ye san 2014 n'a jɔli wari bɛɛ lajɛlen tari jɔ CFA wari miliyɔn 63 la kabira baara sigira sen kan wagatini min na ka n'a bila an bɛ donni min na i ko bi denmisɛnnilaka minnu n'olu ka baarako sera ka waleya o bɛ t'i jɔ mɔgɔ 23 ani kunkanfɛn na n'u si bɛ bɔ san 15 la ka taa bila san 29 na denmisɛnnilaka 1000 ani 487 minnu kun tilala u ka kalanw na olu fɛnɛ ka baara sɔrɔ nɔgɔyara ka sababu kɛ nin cakɛda ye minisiri nisɔndiyara kosɛbɛ ni nin cakɛda fila ka wuli ka jɔ ye ka tila k'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan ka sanga ni ɲinan san fɛnɛ ye san 2019 yasa Mali jamana ɲɛmɔgɔ hakilina ye fɛn min ye o bɛ se ka labaara. Donc an bɛ ɲini an ko 2019 kɔnɔna na an ka cɛsiri tuguni pour que denmisɛnnin bahiru ka caman ka se ka an ka dɛmɛ sɔrɔ ka se ka u ka ladonko ɲuman ka se ka nɔgɔya an fan fɛ donc san 5 ni mana se an jɔyɔrɔ bɛ kɛ min ye jamana nin kɔnɔ an ka se k'o fa an y'o de fɔ fana an ko denmisɛnninw ka baara ko denmisɛnninw ka ladonko ɲuman a bɛ na ni bɛn jamana kɔnɔ a bɛ na ni basigi ye jamana kɔnɔ gɛlɛya m'an ka jamana kɔnɔ bi an bɛ ka bɔ a kɔnɔ dɔɔnin marifa dɔrɔn tɛ se k'a ban min b'a ban fana o ye baara ka denmisɛnninw ma o ye baara ka denmisɛnninw ka ladon ka ɲɛ donc n'o kɛra o fana bɛ se ka dɛmɛ dɔn o de la n y'a ɲini u fɛ n ko n'Ala sɔnna ma gouvernement an seko ye fɛn o fɛn ye hakilina ɲuman fɛn fɛn kan ka ta ka ɲɛsin an b'o kɛ mais u ka fara u fana ka dɔ fara u ka baara kan u ka dɔ fara cɛsiri kan u ye min kɛ o y'an nimisi wasa dɛ nka ne mɔgɔ k'i ma ko sama a kɛ ka to la toujours u ka dɔ fara u ka baara kan b'o de ɲini Ala fɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri ka visiti kuncɛra ni hakilisigi kumaw ye dugawu don yasa san 2019 baaraw olu fɛnɛ bɛ se ka waleya cogoya min na nɔgɔya kɔnɔ ni ka tila k'a kɛ sanayɛlɛ ye. Sɛnɛko baara ɲɛdɔnna ŋanaw ka jɛkulu association des organisations professionnelles paysannes
ani agronome et vétérinaire sans frontières AVSF ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ɲaɲali kɛnɛ sigi sen kan don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a sigira sen kan Mali jamana kɔnɔ jagoko damakiɲɛli kama a tako fɔlɔ o de bɛna kɛ ɲinanta ye o ko a ma ko journée nationale du commerce équitable an b'aw ladɔnniya k'a fɔ don in laɲini a bɛ don kadara min kɔnɔna na o ye ka se ka sɛnɛko kɔrɔ dun kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya tun bɛ Mali jamana sɛnɛko minisiri bolo Dr Nango Damele a kɛra ka bɛn tarata don de ma Memorial Modibo Keita ɲɔgɔn sɔrɔ soba kɔnɔna na an ka mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la Samahira Sanogo a n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo u sera k'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'o lajɛ. Ni ye an ka jamana ta k'a lajɛ sɛnɛ nafan ka bon kosɛbɛ a kɔnɔna na o de kama n'i ye jamanadenw ta kɛmɛsara kɛmɛsara i b'a sɔrɔ 70 ɲɔgɔnna bɛ yen minnu ka baara kɛta bɛnnen don a walasa ka se ka ba don o baara in na min ye an ka sɛnɛ ye fo ka se an ka sɛnɛfɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye minnu bɛ dun ka sɔrɔ a ma tɔɔrɔ se mɔgɔ ma jɛkuluba min bɛ yen n'an ko a ma association des opérations professionnelles paysannes o ye wuli ka jɔ kɛ ka don sigi sen kan an ko min ma ko journée nationale du commerce équitable min sen fɛ o na hakili fɔlɔfɔlɔ caman kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ba bɛ se ka don an ka sɛnɛ na fo ka taa se sɛnɛfɛnw ma cogo min na bɛɛ ka se ka a nafa sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. An bɛ fɛ ka yira maliyɛnw la k'a fɔ mɔgɔ tɛ se ka kɛ fɛn ye n'i yɛrɛ tɛ et puis fɛnɛ an b'a fɛ ka min kɛ o ye ka mɔgɔw la ɲɛnamaya o sigiyɔrɔ la mɔgɔ ka se ka nafasɔrɔ siraw sɔrɔ i yɛrɛ sigiyɔrɔ la o de y'a to an nana ni don sigili ye e yɛrɛ bɔra ka sanu kɔrɔla lajɛ sisan n hakili la i ye togodalamusow ye i y'a daminɛ mun ma n'o ye fini ninnu ye fini ninnu ye kɔɔriw ye angɛrɛ tɛ kɛ foro mun na ka se k'u yɛrɛ balo u yɛrɛ ye u sigida la ka sɔrɔ u ma taa taama la u ma se ka wuli ka taa damanda la donc n'u ka denmisɛnninw de familles de bɛ nin ka baara in kɛ n'i bɔr'o la i nana situlutigi ninnu fana na donc ninnu fana ye kɔɔri bio de ye quoi donc kɔlɔ bio ninnu na i b'a sɔrɔ an b'a jateminɛ fana foro mun bɛ yen nɔ n'u sɛnɛli ka ca ni san 30 ye si ninnu de bɛ bɔ olu kɔrɔla la n'o tɛ si foro t'an bolo coyi ko mun ye si ye nɔgɔ tɛ don si mun kɔrɔ mais foro mun bɛ yen nɔ ni sɛnɛ tɛ k'u la fiyewu dugukolo mun b'an bolo ni sɛnɛ tɛ k'u la fiyewu an b'o kɔlɔ de tɛmɛ an b'a fɔ o ma ko kɔlɔ bio quoi. AVSF agronome et vétérinaire sans frontières o dɛmɛɲɔgɔn tɔnba min bɛ yen n'o ko a ma programme équité olu ye hakilina in tare k'a yira k'a fɔ ko nin ye baara ye min ni olu ka kungilenna bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o la u ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ o tɛna sɛgɛ su ani tile k'o jeniyɔrɔ fi baara in na cogo min na ba bɛ se ka don kosɛbɛ an ka sɛnɛfɛnw na min na kɛ sababu ni a baara kɛbaaw na se ka tɔnɔ sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni tɔɔrɔ ye. A ni anw ɲɛkun kilenna ka kan kosɛbɛ o ye mun ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka baara ye commerce équitable ye Mali kɔnɔna la c'est-à-dire kilennenya sugu an bɛ produit minnu fɛngɛ ka se ka a kɛ cogo la cogo mun na ni e ye baara mun kɛ n'i b'o nafa sɔrɔ a la ani fana k'a kɛ cogo la fana cogo mun bɛ yen anw ka productrice minnu bɛ yan an ka producteur minnu bɛ yan transformatrice minnu bɛ yan olu ka produit ka se ka bɔ Mali la ka taa firme minnu bɛ jamana kɔ kan minnu ye Faransi ye Allemagne ye Espagne ye États-Unis ninnu ye a ka bɔ dilayɔrɔ yɛrɛ mun bɛ Amérique ou bien dilayɔrɔ mun bɛ Faransi ko u n'olu bila contact direct la circuit court o de commerce équitable yɛrɛ de ye donc commerce équitable yɛrɛ fana ye mun tuguni ko fɛn don ni e ye baara mun kɛ o baara dépense jate de bɛ minɛ pour ka se ka prix fixer prix tɛ fixer baarakɛla kɔ. Minisiri min bɛ yen ni ale ka caw bɛnnen don sɛnɛ yiriwali ma a y'a yira k'a fɔ ko nin ye baara ye min ni a sera ka yiriwa don nataw la a nafa bɛ se bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan a na kɛ sababu ye cogo min na sɛnɛkɛlaw ka se ka u ka baara nafa sɔrɔ bayɛlɛmakɛlaw fana kana to kɔ o la a ka kɔrɔfɔw la a sinsinna commerce équitable a jɔyɔrɔ kan k'a yira k'a fɔ a baara min don ani dɛmɛ ka kan ni k'a laban k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na ko nin baara kɛbagaw bɛ se ka o jigi da gouvernement kan cogo min na u na se baara in kɛ fa k'a fori don nataw la. Ne yɛrɛ bolo ne kɔni ye fɛn ɲumanba de ye n'a sera ka taa ɲɛ n'a yiriwara a bɛ kɛ sababu ye ka fandaya kɛlɛ burusi kɔnɔna na ensuite a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka baara di denmisɛnninw ma ani musow i yɛrɛ ɲɛ bɛ an ye sandi minnu lajɛ a caman ye denmisɛnninw ani musow donc o kɔni bɛ kɛ sababu ye
ka mɔgɔ minnu bɛ bɔ burusi kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛna baara ɲini duguba kɔnɔ ou bien ka taa jamana kɔ kan ka to u sigi dayɔrɔ la ka sɔrɔ kɛ. Donc ne ni yiriwara minnu ye nin baara in daminɛ ne kɔni bɛ min f'u ɲɛna ministère de l'agriculture an b'u kɔfɛ bi an b'u kɔfɛ sini. Donc an b'u o fo nin waleɲumanba in na o bɛ se k'u jigi da gouvernement kan dɛmɛ fɛn fɛn ni gouvernement bɛ se ka min k'u ye pour que nin ka se ka yiriwa cogo min na an b'o dɛmɛ lase u ma. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Dr Nango Dambele ale min ye minisiri ye min ka ca bɛnnen don sɛnɛ baara ma ni baara ninnu okumu kɔnɔna na a ye munumunu salo kɛ gaw minnu bɛ yen n'an kɔ ma sitanu olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu kɔnɔna na a nisɔndiyara kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni bayɛlɛma baara minnu kɛra an ka sɛnɛkɛlaw fɛ minnu bɛ tali kɛ ka se ka na a yira mɔgɔw la. Mali kunnafoniko ɲɛnabɔli jɛkulu autorité de la communication haki baarakɛla 5 olu garijɛgɛ donna jɔnjɔnna u décorela ni k'u ka jɔnjɔnw ta ko a di u ma Mali jamana grand chancelier de l'ordre national fɛ a kɛra ka bɛn tarata donni ma sɔgɔmadaya fanfɛla an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bonyamasegin kɛra haki baarakɛla mɔgɔ 5 minnu ye mɔgɔ 2 fɔlɔ olu garijɛgɛ donna chevalier de l'ordre national o jɔnjɔn de la tɔ 3 olu kɛra mérite national avec effigie abeille o jɔnjɔn o taara ka di u ma k'u décorer Marietou Diallo an'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo olu de ka sɔrɔlenw don. Jɔnjɔn dili sera ni mɔgɔ 5 ninnu ma bi minnu ye u seko ni u dɔnko kɛ cakɛda ye n'a bɛ fɔ min ma autorité de la communication o sigilen do sen kan walasa ka kunnafoni di baaraw kɔɲɛw ɲɛnabɔ. Jɔnjɔn dira maa 2 ma k'olu kɛ chevalier de l'ordre national ye ni ka mérite national avec effigie abeille k'o di a tɔw ma k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn jamana ɲɛ tagaɲɛ baaraw la. Ɲɛnajɛ min k'u ɲɛsinnen bɛ jɔnjɔn dili ma an ka cakɛda in baarakɛla dɔ ma aw b'a dɔn a san 3 ye nin ye nin cakɛda in sigira sen kan jamana ɲɛmɔgɔbaw fɛ k'a fɔ an ka kunnafoni di an k'a kɔlɔsi an k'a dɛmɛ an k'a bilasira yaasa a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min yaasa a bɛ baara min bɛ ka kɛ kunnafoni di yɛrɛ sira ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka sabati o bɛ se ka yiriwa cogo min a san 3 ye nin ye baara min kɛra n'an kumana a bɛ se ka kɛ komi an bɛna an yɛrɛ fo ou bien an bɛna an yɛrɛ dansa o tɛ mais baara min kɛra bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sanjikɔrɔ wesi tɛ dɔn tiɲɛ de dɔn mais baara min kɛra bɛɛ y'a ye k'a fɔ san 3 in kɔnɔ an ye baara min kɛ a baara jamana ɲɛmɔgɔbaw u y'a dɔn ka an fo n'a ye fɔlɔ. O foli kɔfɛ ka jɔnjɔn ta k'a di salon o dira ne ma ɲina k'a di cakɛda in baarakɛ mɔgɔ 5 ma mɔgɔ 2 chevalier de l'ordre national dir'u ma mɔgɔ 3 ka mérite national d'olu ma n'i y'a ye san 3 in kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ min ye jɔnjɔn dibaga bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye grand maître des ordres nationaux o ka jɔnjɔn ta k'a di cakɛda ma cakɛda min sigira a san 3 ye nin ye o b'a sɔrɔ baara min kɛra o de ko ladɔnna baara min kɛra o de diyar'u ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a ɲin'a fɛ hali bi a ka hakili to cakɛda in na. Aliou Jim kumana k'a yira k'a fɔ jɔnjɔn min diren filɛ olu ma kunnafoni dila bɛɛ lajɛlen de ta don. Jala bɛ anw disi la nka an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen de ta don. Ka sabu kɛ n'i y'a jateminɛ anw ka sɔrɔ baarakɛyɔrɔ in na a ma kɛ kunfɛko ye an cɛkɛɲɔgɔnw de dara n na ka an ta k'an sugandi k'a fɔ k'an ka na nin baara in kɛ k'an kan ka se k'a kɛ an nana an y'o baara de kɛ ni o baara kɛli senfɛ ɲɛmɔgɔw y'a ye k'a fɔ o baara in kɛra ka ɲɛ fo ka an sugandi ka na jala di anw ma ne hakili la k'a fɔ o tɛ ne ta ye o ye ne baarakɛɲɔgɔnw ta de ye wa an bɛ nin di olu bɛɛ lajɛlen de ma olu de ta don. Filanan ye fɛn min ye o ye mɔgɔ ka nin ɲɔgɔn jala sɔrɔ baara kɔnɔna na wele de don wele belebele parce que i b'a sɔrɔ k'i ye baara dɔ kɛ nka o baara min ni o lakodɔnna ye o man kan k'i bolo dandugu ye dɛ pour de ka fɔ dɔ de ka fara cɛsiri kan ka dɔ fara baarakɛta kan ka dɔ fara girin ka jɔ kan ka dɔ fara hakilisigi kan ka dɔ fara baara jaabi ɲuman sɔrɔli kan
n'a hakilila k'a fɔ k'a daminɛ nin waati na ka taa se ɲɛfɛ an b'o sira ta. Baara bɛɛ lajɛlen kuncɛ la ni photo ta ye walasa ɲinɛ kana kɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛnlen kɔ. Tile fila kalanbulon dɔ sigira sen kan ONG Gradem fɛ ka ɲɛsin a ka baarakɛla dɔw ma walasa ka se k'u dege baara kuraw ɲɛdɔn ani u faamuna. Baara kura minnu ɲɛdɔn n'u faamu o bɛna kɛ sababu ye ni ka baara bolodalen kuraw ninnu donni kɔfɛ Gradem cakɛda fɛ ka ɲɛsin an ka du dɛmɛden muso manilakaw ma ni an ko u ma ko baarakɛlaw. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara bolodalen min ni a numina don Gradem fɛ a kɛra u ni Oxfam Mali u ka bolodi ɲɔgɔnma de kɔnɔna na. Sadio Sidibe ani Seydou Ɲare olu ka sɔrɔlenw don. Nin don ninnu sugandira ONG Gradem fɛ cɛ ni muso minnu ka baara ye kuma ye walasa minnu bɛ bɔ togodaw la ka na fabaw kɔnɔ ka na wari ɲini na n'an b'u wele ko baaradenw ka se k'u ladɔnniya u ka hakɛw kan. Journée min n'a organisé len filɛ nin ye c'est pour que baarakɛ denw n'an b'a fɔ ma aide ménagère u ka droit u ka hakɛw o bɛ se ka dɔn u fɛ cogoya min na n'o bɛ se ka tɔbɔtɔ u fɛ cogoya min na. O hakɛ dɔrɔn tɛ minnu ye fana ye wajibi ye u kan n'u bɛ fɔ ma ko y'u ka devoir ye sigi kun ye pour que ka se k'u informer o la ani k'u sensibiliser o la pour que vraiment o ni mɔgɔw cɛ baara ko bɛ se ka kɛ adamadenya ka droit tɔbɔtɔli kɔnɔna na. Nin tile fila baara in a bɛ kɛ sababu ye ka maa 40 bɔ ɲɔgɔn kɔ fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka lakodɔn cogo min na an balimamuso ninnu ka hakɛw kan ani walasa minnu bɛ k'u la sigidaw kɔnɔ ni o ye k'u ɲɔgɔntoyaw minɛ olu bɛ se ka dabila cogo min na. Kalanbolo in kun bɛ taa o siraw dɔw kan. Tile fila baara in a ye mɔgɔ min fara ɲɔgɔn kan a bɛ mɔgɔ 40 ni kɔ bɔ donc olu n'a fɔ ma ko animateurs ni animatrices olu de bɛ intervenir baarakɛlaw kɛrɛfɛ pour que k'u informer k'u sensibiliser k'u la hakili lajigin u ni mɔgɔw cɛ baara kɛ taabolo kan quoi. Nin baarabolo in kun dɔ fana ye walasa an balimamuso minnu bɛ bɔ togodaw la ka na wari ɲini na fabaw kɔnɔ n'an b'olu wele baaradenw olu ka hakɛw bɛ se ka lakodɔn cogo min na an ka fanga bondaw la. O dɔ de fana ye ONG Gradem ka baarabolo dɔ ye. Gradem ye ONG de baarada dɔ de don baarada min bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Baarada in sinsinnen don musow ani denmisɛnninw dɛmɛli ni u lakanali de kan. Kabini ONG Gradem dayɛlɛla san 2015 ni nin y'a san 5 ye a ye baara caman boloda jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ tɔɔrɔ bɛɛ ta ka ɲɛsin an balimamuso ninnu ma sigidaw kɔnɔna na. O dɔ ye ale haminako ye walasa dan bɛ se ka sigi la cogo min na an ka sigidaw la. An ka baara bɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔ a bɛ kɛ Segu a bɛ kɛ Mopti a bɛ kɛ Sikaso fana. Ale ni o an bɔla ka région minnu fɔ tan o région ninnu na village caman bɛ yen nɔ u bɛ baara kɛ o village ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka denmisɛnninw to kalan na wala fo ka taga se u ye san 15 sɔrɔ ou bien u ye DEF sɔrɔ tuma min na an bɛ baara kɛ ka dɛmɛ ɲɛsin o ma ka musow fana dɛmɛ u bɛ baara minnu kɛ u ka se ka nafabɔda sɔrɔ a la. N b'a ɲini an dɛmɛbagaw fɛ fɛn fɛn bɛ se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin anw ma du dɛmɛdenw kun kan ko la denmisɛnninw kun kan ko la ni musow kun kan ko la bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa. O tɛmɛnen kɔfɛ an ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka se an ka faamaw ma parce que an bɛ baara la fo ka se bi ma du dɛmɛdenw ka baara talen tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a lakodɔn sariya fɛ u talen don ka fara baarakɛla tɔw de kan n'i dun y'a jate minɛ minnu ma kalan kɛ pour que ka du dɛmɛdenya baara kɛ an b'a fɔ diplôme tɛ minnu bolo olu tɛ se ka jate o ko in kɔnɔna na. Nin tile fila kalan in hakilina bɔra ONG Gradem de yɔrɔ ni a dɛmɛbaga ye Oxfam Mali ye a kunba dɔ bɛ kɛ sababu ye fana maa minnu garijɛgɛ donna tile fila kalan in na ka se k'u ladɔnniya an balimamuso ninnu ka hakɛ ani tɔɔrɔ min bɛ ta ka da u kan an ka sigidaw kɔnɔna na. Mali musolaka minnu ni olu ye arabukan kalan kɛ n'u ka dɔnniw kankudalen don ni diplôme bɛ a dɔw bolo arabukan kalanw fana na u ko jɛkulu ma ko Union des femmes diplômées et formées en langue arabe du Mali olu ye alikuranɛ kalan kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen centre islamique kɔnɔ Amdalaye ACI 2000 la walasa ka se ka Ala wele cogoya min na a bɛ se ka an jaabi bɛn ani lakana o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogoya minnu na kɛnɛ in kɔnɔna na diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara alisilamɛya jɛkulu caman kan u bɔra ka caya ka na kɛnɛ in lasɔrɔ Fatumata Yaya Kane ani Daramani Mali Sherifila Jabara ni so tɔgɔ la u sera k'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'o lajɛ.
ni musoba nunu ka baaraw boloda cogo la ka bɛn ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye nɛgɛ ɲɛ 16 wagatiw la alikuranɛ sanuma kalanni de kɛra ka baara bolodalen nunu daminɛ kura ye o kɔfɛ u ka sɔrɔ ka ala kosumakanw ni o ye zikiriw ye ni o bi wele ko burda olu bɛɛ kɛra damakasikanw ye ni musoba nunu bolo ka ɲɛsin masa ramani ma ani a ka ciba ɲuman kisi ani nɛɛma bɛ a ma ni ka sɔrɔ ka labana ka alfatiya kalan k'o kɛ hinɛ ɲini ye dabagaw bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na Imam Aziz Yatabari ni musoba nunu ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni k'o kɛ alikuranɛ sanuman kalanni ye ka ala ka hinɛ fa ɲini Mali jamanadenw bɛɛ ye cogo min na basigi bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔ. Diplôme bɛ minnu bolo Mali kɔnɔ yan nɔ ani Mali kɔ kan minnu ye arabukan kalan anw de farala ɲɔgɔn kan bi ko an bɛ fɛ ka conférence dɔ kɛ ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ɲɔgɔn ye min n'a bɛ jamana ka basigi n'a b'o kan ɲɔgɔn ye min n'a bɛ musow fara ɲɔngali n'a b'o kan ɲɔgɔn ye min n'a bɛ silamɛya yɛrɛ an bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min na n'a b'o kan alhamdulilayi rabbil alamina tɔn in tɔn kura don fɔlɔ jamakulu farala ɲɔgɔn kan minnu ye farala ɲɔgɔn kan ko an bɛ fɛ ka jamana in an bɛ fɛ k'a jɔ tɔn in ye tɔn kura ye a sigi kuma ma mɛn nka a bɛ Bamakɔ de kɔnɔna na fɔlɔ an ma taa région na nka an ka laɲini ye an ka taa région na a lajɛ in senfɛ musoba nunu ka kɔrɔfɔw y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali jamana kɔnɔ ko muso minnu ni olu ye arabukan kalan ni ka jɔnjɔnw sɔrɔ a la ni o ye diplôme ye ko u lakodɔnnen tɛ kosɛbɛ u ye weleda kɛ ni ka ɲɛsin maa ŋaniya ɲumantigiw bɛɛ lajɛlen ma cogo min na muso minnu ni olu ye arabukan kalan kɛ ni ka jɔnjɔnw sɔrɔ a la u fana ka jate i n'a fɔ muso kalannen tɔw halisa an bɛ welewelekan de da ka silamɛ bɛɛ wele u ka an dɛmɛ bolokɔni den kelen tɛ se ka bɛlɛ ta an ye min bila an ɲɛ n'o ye madame Fatimata Bertele an n'a faralen don ɲɔgɔn kan bɛɛ ka fara an kan an ka se ka an yɛrɛ dɛmɛ ka da kan anw tɔɔrɔlen don anw degunnen don Mali kɔnɔ bi ni mɔgɔ ɲaninen don mɔgɔ min ye arabukalan kɛ anw de ɲaninen don anw de sɛgɛnnen don degun bɛ anw de kan siw bi kɔrɔbaya ka sɔrɔ baara ma sɔrɔ i bɛ kalan ka diplôme ɲanamaw sɔrɔ nka i bɛ taa baara yɔrɔ min na ka t'i ka diplôme baara kɛ a bɛ gɛlɛya i ma ka da kan e ka kalan kɛra kan min na o bɛ kɛ sababu ye k'i koron i bɛ dɛsɛ ka baara kɛ i ɲɔgɔnnaw fɛ hali ni bɛ baara in dɔn ka tɛmɛ a kalanbagajɛw kan minnu y'a kalan kan wɛrɛ la muso minnu ni olu ye arabukan kalan kɛ ka jɔnjɔnw sɔrɔ u farala ɲɔgɔn kan ni ka nin jɛkulu in sigi ka bɛn juin kalo tile 19 tɛmɛnen ma kulu in ɲɛmaaba yɛrɛ ka fɔ la ko musow bɛ jɔyɔrɔba ta jamanajɔ nasiraw la ko o de y'a kɛ olu farala ɲɔgɔn kan ni ka u fangaw kɛ kelen ye cogo min na Mali jamana danbekɔrɔ bɛ se ka sigi a minɛn kɔnɔ o kadara kɔnɔ u ye weleda kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma wele min ni o bɛ dɛmɛ kofɔ u ka nin tɔn in ɲɛtaga sira kan cogo min na u ka laɲiniw ka sabati n'i y'a mɛn ko société tilancɛ ye muso de société tɛ taa ɲɛ abada ni musow ma taa ɲɛ an ka hakilina ye an bɛ se ka jamana in baara cogoya min na dɔɔni fitinin min b'an na an bɛ fɛ k'an ka espérance yira bon fɛn yɛrɛ sigi yɛrɛ kunba ye min ye jogo min bɛ Mali kɔnɔ bi tiɲɛ na danbe banna an na danbe tiɲɛna kojugu an bɛ fɛ ka na ni silamɛya ye jogo minnu fɔ ka formation kɛ musow kunna la furusa cayara an fɛ an bɛ fɛ ka dansigi kɛ olu bɛɛ lajɛlen na wa kalanbaliya surtout muso kunda muso ka kalan tɛ taa ɲɛ ni muso sera san damadɔ ma dɔrɔn dɔw furu b'u bali ka kalan kɛ walima dɔw u bɛ kalan ihmal u tɛ sɔn ka kalan kɛ bon o ye fɛn ye a y'an tɔɔrɔ kojugu an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko a lajɛ in senfɛ jɛkulu in ɲɛmaayaso y'a yira ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko olu ka laɲini de ye muso o muso ni i ye arabukan kalan kɛ ka jɔnjɔnw sɔrɔ a la i kana fara olu kan u ka bulonda dayɛlɛlen don ka ɲɛsin musolakaw bɛɛ lajɛlen ma Mali jamana kɔnɔ a lajɛ in senfɛ kalandenmisɛnninw ye u sekow n'u dɔnkow yira kosɛbɛ ni Mali jɔnjɔn ni o ye hymne national ye o dali ye arabukan na ka se bamanankan ma o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Mamadu Ben Sherifu Sumano ale ka sɔrɔlenw don an ka diɲɛ ngolu lajɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli mun bɛ Laurent Gbagbo ani Charles Blé Goudé nɔfɛ k'a sababu kɛ san 2010 ni san 2011 kɔnɔna la fagali jugu mun kɛra Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ k'u nɔ b'a la kiiritigɛlaw ka jateminɛw kɔfɛ a yiralen kɔ k'a fɔ k'u jɛyara ko u nɔ t'a la janvier kalo tile 15 tɛmɛnen u sigilen don n'a ye k'a fɔ k'olu bɛna bɔ kaso la nka bɔli ma kɛ fɔlɔ ka d'a ka kiiritigɛlaw ka ɲɛma n'ale ye Fatou Bensouda ye
o y'a yira k'a fɔ k'u tɛ labila fɔlɔ ka bɔ kaso la. A y'o o kumakan in fɔ tarata don janvier kalo tile 29 tɛmɛnen. Nga ni maa fila Laurent Gbagbo ani Charles Blé Goudé u ka lapasabagaw wulilen no k'u jɔ. N'a ma ɲa k'a fɔ k'u nɔ tɛ fagaliba in na k'u ni bilali ka kan. Congo RDC jamana kono Félix Tshisekedi n'ale ye jamana ɲɛmaa kura ye a nana sɔrɔ jamana bɛ dingɛba de kɔnɔ walasa jamana ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ a kan ka wulikajɔ ani hakilinabaw de ta hakilina mun ni jamanadenw mago b'a la a kan k'olu fɛɛrɛw tigɛ joona jamanakuntigiya tile damadama in yɛrɛ kɔnɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye jamanadenw ka kanu bɛ bonya a fan fɛ ka d'a kan an bɛ yɔrɔ min na ko bi Congo RDC jamanadenw ka laɲini ka ca ale de kan ka fɛɛrɛw tigɛ o laɲini ninnu bɛ se ka sabati cogo min. Organisation internationale pour les migrations ni a bɛ fɔ a ma OIM olu ka baara ɲɛsinen don maa minnu bɛ b'u sigiyɔrɔ la ka taa jamana wɛrɛw la n'a f'u ma immigrant olu kunka kow ɲɛnabɔli ma olu y'a yira k'a fɔ maa 28 de su yera Djibouti kɔgɔji la a sababu bɔra immigrants bɛ don bateau mun kɔnɔ walasa ka dugu wɛrɛ lasɔrɔ o toli ji la u ka kunnafoni di fɛ u y'a yira k'a fɔ tarata don su 5 yera ji la o y'a sɔrɔ tarata sɔgɔma su 25 tun yera a yira k'a fɔ bateau mun tora ji la maa 2 ni kɛnɛma sera ka bɔ o maa 2 minnu bɔra maa 1 y'a yira k'a fɔ olu mɔgɔ hakɛya mun tun bɛ bateau kɔnɔ a bɛ t'i jɔ fo mɔgɔ 130 la a m'a da kelen fɔ a ko nka a bɛ se mɔgɔ 130 ma minnu tun bɛ bateau in kɔnɔ walasa ka ji tigɛ Djibouti kɔgɔji an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi o de kɛra immigrants ka tɛmɛsira ye walasa ka dugu wɛrɛw lasɔrɔ. Zimbabwe jamana kɔnɔ lapasabagaw ye nisɔngoya tɔgɔma kɛ nisɔngoya tɔgɔma mun kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ ka fɔ u ka laɲini in kun de walasa jamanadenw ye nisɔngoya tɔgɔma mun kɛ k'a sababu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw kelen kɔ k'a yira ko dɔ bɛ fara taji sɔngɔ kan o ma bɛn jamanadenw ma olu wulila k'u ka nisɔngoya tɔgɔmaw kɛ o kɔnɔna la finitigilakaw ye maaw minɛ u ka fɔla maa minnu minɛna a bɛ t'i jɔ fo mɔgɔ 100 la o maa minɛnen ninnu kiriw kɛra k'a sɔrɔ lapasabaga t'u la o kiri ninnu kɔfɛ maa 50 bilala nka maa 50 olu datuguna lapasabagaw wulila k'u ka nisɔngoya yira u y'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ u bɛ tile 2 de d'u ma n'o ye 48 heures ye ko n'u ma u ka laɲini ninnu sabati u bɛ maaw wele tuguni ka taa nisɔngoya tɔgɔma la. Venezuela jamana kɔnɔ kiritigilamaw wulilen no Juan Guaido nɔfɛ ale mun ye wasabulo ɲɛmaa ye o kɔfɛ a kelen no k'a fɔ a yɛrɛ ma ko ni jamana kuntigi tɛ yen ale de bɛ bila a nɔ la tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ jamana ka basigibaliya nɔ ye ale de ye u y'a bali bɔli jamana bɔli la a tɛ se ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ o kɔfɛ musaka fɛn fɛn b'a bolo wari marayɔrɔ la a tɛ se ka maga olu si la o ɲangili ninnu kelen ka dadigi k'a la a y'a yira sisan k'a fɔ ko ka fɔ ka bɛn kɛ Nicolas Maduro n'ale ye jamana ɲɛmaa ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi o y'a yira k'a fɔ ko jamana kuntigi sigi kalata foyi tɛ kɛ fo san 2025 o ye waleya ye mun bɛ farajɛ jamanaw kumakan sɔsɔ a y'a yira k'a fɔ ko a kɔni kalata mun bɛ ida ɲɛmaaw ko fɔ a labɛnnen don o kɛli ma nka jamana kuntigi sigi kalata o kɔni fo san 2025 kɔfɛ. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadalo la ni ala sɔnna ma laseli nata aw ni anw an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kɔnɔ ka sanga ni nin waati kelen ye sani o cɛ aw kan bɛɛ ala ka diɲɛ waati wɛrɛ yira an na.